Nyama bismillah. Siya fuitala. Saha. Aka kene. Bashi fuita Alhamdulillah. Ba ambe masayin tanu. Masayin barkada. Kosbe. Dombe na dugu saje kandu. Wali Ne ku afanye ko nin doyena. Bi doyena ka foko an bena siginin kenen kan. Ka kuma shebayin kan nin chuwina. wali An kuma fiye ko tinyete. wali an kuma fo ko ngalo dedo. Nga me ni ala minke. Kai. O de kai. Wali Masayin an ba barkada. Kosbe. Anti sege. Barkada lila. Wali Ina fo ya fo chugo min kunu la fe ya bila. Kibariya min nana. Kira. Kibariya do mi abise ka digi auna. kujugu Kosbe. Kibariya do mi abise ka aun toro. Kosbe. Kibariya do mi bise ka aun dusuma kashi. ngalo ndala. Nga nin te masay nyina fuyi. Ai papa ka. O kuma na le min ke na manye ka fo aun be dambala. Ka fo ko de ketai. O de kai. Masay sanga ani wati anga le barkada. Ayo do de. Bana. Anga masay barkada. Kujugu. Kunyana kauka belebele. Ayre nyuma nyenama. Martumba. Gausu Kalilu Berté. Lala ni abide. Kise. Kunu nyanguma. Ni kunya fwaye. Ko lanzara silwati lalabi ebe gnyeto. Lala bi fenwere soro kafiye. Wallahi. Wali Wallahi. Akayeta barka kabu. Kosbe. Ngani masai mani irala. Ai Tiens. Aw ne Gausu Kalilu Berté. Ama beninkan. Tiens. Ma benikan. Non. Lala ni abide mani fo awnyi. Mais ala yake. akara de. Kira. ngalo ndala. Ala yake Kanaka. abarka alai. Wali Yani ne ka fo mbita yoro jam. Yani nga do kuma kono. Konyana ni wati na miye jama bole mbe fam befe. Obike ko. Kosbe. Mali kuna ko. Konyana ka deum girne do fam befe. Abike. Kosbe. Mali fantani nani be girne do. Kosbe. Kosbe. Jamana in koka ma be girne do. Amba kalama. Tiens. Bebe wuli ka jola. Allah. Kosbe. Gausu Kalilu Berté lala ni abide ka yigneto. Desani. Kira. Gausu Kalilu Berté ayre ka dania babe sinsin ka nyeshi mamima. Na ayre ba jira bela jirena ka foko ale toni mashi fali. Abangebo bolingo. O de shirfukei. Ala mba don tro. Ali Bokar Aidara. Mba do. Kibariya bora ka bi. Nya Ali Bokar sura ni nyeji bi nywana. Ateto ko. Suro mbe balika bo min kala ma Ali Bokar abe konyana. Allo? Allo, salam alaikum. Ali Bokar Aidara. Salam alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambe ki wele ni wati na. Awo. Ibe kunyana. Kunyana be kuchala marala. Awo. Bamaka dugu ye kunyana ye. Shigatala. Shirfuke. Nye be kulubila iba ni limania je. Ya Allah sana inshallah. Iba ni limania je. Inshallah. Mimbe au ni bamache ala di badon. Mimbe ere ni bamache ala di badon. Bele. Shigatala. Fokata se adu labama. Ni chebe nyekono adara mina kateme hali abange bo yere ka nimze ka fote nchugula. Shigatala. Shirfuke du. Alhamdulillah. Haidara ibe kana min gambi isabute de. Isabute. Meni ala ya dui garsige na ibe ala minenai. Shigatala. Ibe ala barkada nai. O kuma aw yi wili Nura FM sanfɛ parce que sababu man dɔgɔ. Aw ni lala ni abiye ɲɔgɔn sɔrɔ. A sababu ye Shirifukɛ ye Ali Bokar Aidara. Shigatala. O kuma Aidara ibe lala bi ka kɛnɛ kan. Kɛnɛ in ka kuna. Shigatala. Nka i bɛ se k'i da don a la kibaruya minnu bɛ kɛnɛ kan. Maa minnu ni tora k'u da fɛ. Ani ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ cogo min na n'o ye sukoɲɛ bɛɛ lajɛlen ye. Maaw tulo b'i la diɲɛ fantan ni naani bɛɛ fɛ. Shigatala. An bɛ fɛ i ka dɔ ɲɛfɔ an ye Haidara. Bɛɛ ka bɔ kun banna. D'accord. Bismillah. Il faut Mega. A diyara n ye. N balimakɛ fo Momo. O diyara n ye kojugu Shirifukɛ. Min bɛ ka gafe di. Bete. An b'a fo kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Ka Nura FM lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo.
no de ka file president kulu fana fo kosɛbɛ ni ala ye min latigɛ o bɛ kɛ an kun t'a jigiya k'a fɔ lalabi de bɛ bila anw ɲɛ an kun t'o dɔn mais ala mana min kɛ o de bɛ kɛ mɔgɔ si seko tɛ o la lalabi ka action laban min n'a y'a kɛ Bamakɔ o kɛra dɛmɛ de ye o kɛra a tilal'o dɛmɛ na dɔrɔn a ma ala ma s'a ka so a y'i sin ka taa kuɲana Allahu akbar a don sunkalo laban kalo tile tan labanw de don a ye malo bɔrɛ 40 ɲɔ bɔrɛ 40 makɔrɔni pake 40 ani tulu bidɔn 40 kosɛbɛ muso cɛ sabatɔw Allahu akbar fiyɛntɔw orphelinat est-ce que falatɔw a tilala olu de ni ɲɔgɔn cɛ a ka dɔgɔ a la yen a tilala o baara de la a sera Mopti a sera Segu a ye ne wele a ko ne bɛnkɛ ko n bɛ Segu est-ce que ne ko bɛ kɛ cogo di a ko n bɛ taa seli kɛ musokɔrɔba kɛrɛfɛ ne ko n ko kɔrɔlen sini ye seli ye bi de i bɛ taa mun na i bɛ taa sisan a ko kɔrɔlen bɛ taa sini ye seli ye n bɛ taa mais kuma dɔ la i bɛna sɔrɔ yanni n ka mɔgɔ caman de min kɔnɔ kuɲana ye kucalakaw b'o la kucala dafɛduguw b'a la kosɛbɛ donc ni seli banna i bɛna sɔrɔ temps tigɛ n bolo donc n bɛ taa ka olu ka baaraw kɛ yanni n ka wagati ka se sigili ma kosɛbɛ ko kɔni kɛra o cogoya la ten o kɔfɛ a tora kuɲana ka taa o juma la ko kunu a ka taali kun prévoit la ko ye sini de ye jeudi de kun y'a ka tagali ye o bɛnna jeudi don de kan k'a fɔ k'a bɛ taga kosɛbɛ mais ministre dɔ de bɔra an dafɛ jamana ninnu na o y'a wele k'a fɔ a ye k'u ka ɲɔgɔn kunbɛn Bamakɔ est-ce que a mɔgɔ gɛlɛnba b'a la siga t'a la d'habitude mɔgɔ min bɛ se ka lalabi déplacer a ka gɛlɛn mais lalabi tɛ tulonkɛ faama ko la quoi faamaw ko ka d'a ye donc a ko faama y'ale wele a ko denmisɛnninw ma k'u ka taa kosɛbɛ donc u bɔra kuɲana vers 15 heures ka taa se 15 heures ninnu ma a 15 kilomètres de kuɲana Allahu akbar mobili pinɛ nana ka na pɛrɛn est-ce que i b'a dɔn ala ka latigɛ de don ni ala ka latigɛ tɛ mobili pinɛ cilen min filɛ n'a y'a sɔrɔ volant tun bɛ lalabi yɛrɛ bolo a tun bɛ se k'a maîtriser parce que matanfɛn min yɛrɛ bɛ se mobili la k'ale bɔ bɛ mobili dɔn kojugu a bɛ mobili dɔn kojugu mais a yɛrɛ tun tɛ ka mobili boli a ka sofɛrikɛ de tun bɛ ka mobili boli ala y'a kɛ mobili pinɛ kɔni pɛrɛnna o labanna kasara ma ka taa larabi yɛrɛ bɔnɛ ani na Allahu akbar donc mais i b'a dɔn ala ko de don larabi yɛrɛ kun ye nin ye siga t'a la dɛ mobili min filɛ ka kɛ a sata ye nin ye marimɛka dɔn la ne ye lalabi ye a ma mɛn yɛrɛ kosɛbɛ ne y'a ye a bɛ mobili fitinin dɔ kɔnɔ a bɛ k'o boli ne gɛrɛla la n ko larabi bɛ mobili boli cogo min ne tɛ fɛ ka kɛ mobili kunkurunin kɔnɔ a ko ne bɛnkɛ ko don mobili kɔnɔ n tɛ se ka kuma in fɔ e ye kɛnɛ kan don so kɔnɔ don mobili kɔnɔ ne donna mobili kɔnɔ a ye den kare boli ne ye mobili kɔnɔ a ko ma ko ne bɛnkɛ ne ko n ko han ko dogo na ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ namu a yira bɛɛ la i b'a kalan ni ne ye larabi wele hali larabi bɛ ɲɛgɛn de kɔnɔ a bɛ ne lamɛn a b'a fɔ ne ye k'a bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ siga t'a la n b'o kalama ne yɛrɛ b'o kalama ala y'o o de don ne n'ale ni ɲɔgɔn cɛ la siga foyi t'a la walahi donc ala y'a kɛ a ye nin fɔ ne ye a ko ne ma ko ne bɛnkɛ n'i y'a ye ne ye nin mobili in to yen nin mobili in ko ka di ne ye kojugu siga t'a la dɛ mais ne bɛnkɛ nin mobili ne yɛrɛ baaralen don nin mobili in na Allahu akbar wallahi n bɛ taa n jɔ ala ɲɛkɔrɔ dɔ la k'a fɔ a ye nin fɔ ne yɛrɛ ye tan
ko ne b'a dɔn baaralen don ni mobili na o de la n ye mobili in ye k'a to yen larabi ye min kɛ a bɛ 2 mois bɔ a tɛ boli ni mobili in kɔnɔ a jiginna mobili in kɔnɔ k'a di Awa Jalo ma a muso ma a yɛrɛ tun bɛ circuler a ka voiture fitinin dɔ tun b'a bolo n b'a dɔn n bɛ voiture in dɔn kosɛbɛ a n'a ka fɛngɛ bâche-lama dɔ tun b'a bolo a tun bɛ bolo kɔnɔ kosɛbɛ a ye mobili jɛman ye o wagati la i b'a ye k'a fɔ ni n'a taara Nura la an ma taa ka mobili jɛman in na n b'a kalama o kɛra o wagati de sikeyi i y'a ye donc mais ni Ala bɛ min kɛ o bɛ kɛ a b'o kɛ i b'a ye larabi ye mobili nasɔgɔ dɔ ye nin a ma sɔn ka nin mobili in nin a ma sɔn dɛ mais ni donc ne ni e yɛrɛ n'ale tun bɛ baro la a y'a fi ɲɛna k'a f'i ye ne ka mobili min bɛ ne bolo da ka gɛlɛn n'ale yɛrɛ ka mobili ye a y'a fɔ voilà mobili min bɛ ne bolo ne de bɛ ka bolo la o da ka gɛlɛn n'a yɛrɛ ka mobili ye donc ni mobili nin diyara ale ye an fila fara ale kan sigilen a ye nin fɔ an ɲɛna siga t'a la donc ko in kɔni kɛra cogo min a kɛra tan larabi bɔra Kuɲana a 15 kilomètres de Kuɲana mobili pinɛ pɛrɛnna Allahu akbar pinɛ pɛrɛnnen Ala y'a kɛ mɔgɔ 5 de tun bɛ mobili kɔnɔ mɔgɔ 5 larabi yɛrɛ b'a la denmisɛnnin dɔ b'a nɔfɛ ko Samba Lalabi o denmisɛnnin fitinin de a ma kɔrɔbaya yɛrɛ a ye larabi kanu kosɛbɛ u b'a fɔ a ma ko Samba Lalabi Kulukasumbuguka de don n'i ye Montana sira minɛ n'i bɔra Kulukoro goudron sanfɛ ka fara Montana sira fɛ i kɔrɔ dɔrɔn a kanuba jɔnjɔn don yanni ka se carré kunna i bɛ station feere yɔrɔ fitinin dɔ ye o tun y'ale ka yɔrɔ ye a ka kɛsini bɛ yen nɔ ale tun b'a la ko Samba Lalabi sikeyi a tugura Lalabi kɔ a ye Lalabi kanu ka tugu a kɔ kɔfɛ a ba ye a kalifa a ba yɛrɛ nana ka wuli ka n'a kalifa Lalabi la Allahu akbar cɛnin kun ko ka di Larabi yɛrɛ ye kojugu i b'a ye hali Ajiwani ka mobili dili la mobili ka di Ajiwani ma cɛnin ye sababu dɔ parce que cɛnin ni Ajiwani ka di cɛnin ye kojugu justement Allahu akbar Larabi ye mobili di Ajiwani ma cɛnin de sababuya la voilà donc Ala y'a kɛ olu mɔgɔ 2 kun b'a la ani Lalabi yɛrɛ ka chauffeur kɛ a n'a ka gardi min kɛ bɛ ka gardi corps ye n'o ye o fana ye kurobara dɔ ye awɔ bon a n'a a terikɛ dɔ bɛ yen nɔ o tun bɛ Kongo o ye dɔnnibaaba de ye sikeyi a yɛrɛ ye a ko mɛn ne de ka kumakanw senfɛ a y'a ka fayida dɔ ta ka ne ka siribuya n'a yɛrɛ ka siribuya parce que a yɛrɛ ye siribu ye ko ni nin fɛn ɲɛna ni layidu t'a ɲɛna kan ni ne siribuya ye ɲɔgɔn dogo dɔ n bɛ cadeau d'a ma Allahu akbar Solo ka ɲɛnajɛ min kɛra kɔsa in na n'a n'a denw ye face à face kɛ Zibiri Solo Lalabi ni cɛ taara ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan Masa Haidara ka mɔgɔ dɔw de don Ala ma hinɛ n'a la kosɛbɛ donc a ko Lalabi ma n delila k'aw lamɛn k'an to Kongo n yɛrɛ ye dɔnnibaa de ye mais n'i ka fayida dɔ ta n ye baara kɛ n'a ye fayida in ɲɛna ni layidu ta n yɛrɛ kan ko ni i ye don o don ni wari dɔ di e ma n bɛ wari dɔ di Senufukɛ ma kuma ka ɲi a don a ye wari dɔ di Lalabi ma a tilara ka 30,000 d'a ma k'a k'a di ne yɛrɛ ma o dira ne ma Lalabi fɛ ka bɛn kɛnɛ karaba ninnu ka kɛnɛ karaba Ala ka hinɛ a la a ka musokɔrɔba a kɛnɛ karaba ka musokɔrɔba n b'o kalama inshallah Ala ka hinɛ Lalabi ye ne wele ka kuma fɔ ne mais o don de wari dira ne ma alhamdulillah o cɛ in kɛra Lalabi fɛ a kɛra ne yɛrɛ fɛ siga t'a la ne ni cɛ yɛrɛ ka kumakan la ko dalilu dɔ b'ale bolo n'o ye Koko dalilu ye o ye Kongo jamana kan a ye ne k'ale bɛ ne kala o la a y'a fɛnw fɔ n ye n y'a sɛbɛn ka kun bon Ala y'a kɛ ale fana tun bɛ mobili kɔnɔ donc olu bi a ka sécurité ani Samba Lalabi ani chauffeur-kɛ ani Senufukɛ yɛrɛ olu de tun bɛ mobili kɔnɔ mɔgɔ 5 Allahu akbar mais Ala ka ko de don accident kɛlen o y'a sɔrɔ Lalabi n'a ka denbaya bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ k'u bɛ taga fana denbaya b'ale kɔfɛ mobili accident kɛlen mɔgɔw ye denbaya lasegin k'olu ka segin ka taa Kuɲana parce que accident juguyara donc o la Ala kɔni y'a ka ko kɛ ka dɔgɔ Ala ye ni Samba Lalabi ani Lalabi yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni fatura sur place parce que sɔku ye Lalabi sɔrɔ a kunkolo yan fan na kosɛbɛ
la fana soku yo fana soro kulo ya pandela Allahu akbar na nera kera ka soro deja nera be segu la kramwa dara ka ziara la tamani nyam profito la ngomina segu kana komne ta reposer segu de kachaya awo na segu après willa ngo ta mo zon kaburu bi yoro la jar la ka ko kaburu do ne bi mita ba ko ma ko ni sinangu awa yele ko sirve ki dinga accident ba de ta muro ngu de muro ndangu joni kilendo ko Ibrahim so do ko awa Allahu akbar ko ni wala kale ta do ni mo bora la ko parce que accident ti gara ko ko mo ko yu ko ni lati ne ila ne bo chuwa mina hali tanga sigatala ne sera kuchala à partir de 19h la bika Allahu akbar aduma gantaranya la bika kera ala de masai donc ala li samba de fatura toro sirve kama fatu ganga kamsa ako ka kamsa Allahu akbar ne boro de konnana alna ma boto ko so ta fe sono yene wele ka fane ka turala Allahu akbar ma saba to mo flana no ni dignité ya ulu kan bi tangala to aywa ulu be siga to ko sula ni wati aywa Cherifke ambe ifoki wali mando jarani Cherifke aka shukunya bela jele abike kunyana ni ala sona mu sogoro bay awo ka ko mo ga kam sogoro bay re de ka on la sadal wallahi an sira ko kan ga ala kama ko mo ko sikana ka sikana to ala bulu abekashi ala ta ka ko donc janaja ko ni prévoir lendo da afa krefe insha Allah ko fe janaja abda kunyana ya nona awo na madu mega teka do ke la bi ala dikatama Cherifke bebe do ke la bi inshallah Cherifke ebe la bi do ko tigachi Cherifke ambani le maniaje Cherifke mbi feyani ke abok mana mo ye wulini ke ka bo nya fambe fe maliko ni tifo fefe mana wulini ke bega ni abide kala kise kwa kan beko kwa be nyuma minke o nyuma njoro tike gazai akashini sigila Cherifke yani ki dabo kuma na mbi fe da kunye dama na lalabi yere joni e ka do fanya kan aka gele mama obi ki lame mbi fi ka do fanyi madu mega lalabi ni ne ti ka ko ni wati na sigatala ala ba da nto kunne do no wati wallahi le aga to yidu mo fe ni ala ko wati wara yida na wala bi na ni ko na la so ni ala ka jey janaja ko ni sini yere na la so na aywa Cherifke haketi la nya farima aydara inshallah ala ka ya fam bela jele ma ala ka bela jele so munyuni sabalila mi ala ka hina gausu kalilu bertila ala ka daro nema haydara ningwi Cherifke ami ema fili la bi kuma kando foko soina la bi kuma kando fo ni wati nuna kuma kan nunu mo yere kumbe ku yere nyiniga gausu kalilu berti ni fo chugudi yani ngere kan dadu kuma dama na kasoro ka wuli ami mbe fe kala la be ka kuma kando kala ngala me be gafe kene kan Boubacar Traoré beti maliba momo sigatala momo bini ne kunganga gafeke sigatala mais ala ni yere la ka gelema sobe namola neche lalabi akoma ko ntirge ko na la mission de la dnye kono sobe mo en kungada mission akuna na mission mina mbe ala barka da mission imbisi ka fo a atena akera dafara ako sabu ni doni kala
doni kalani yɛrɛ dama tɛ n ye mun sɔrɔ hali ne filɛ yɔrɔ min bi ni ne ni minɛna na ala de ta y'a ka ni ye n ye mɔgɔw sɔrɔ minnu bɛ n kɔ kosɛbɛ n bɛ da ka lafiya sabu n b'a dɔn n ka dɔnniya ye min ye n y'a d'u ma kɛra a b'a disigosi ni denmisɛnninw ye a b'a disigosi ni Mamadi Lalabi ye a b'a disigosi ni Fuseni Lalabi ye Abu fana bɛ yen a b'a disigosi ni Abu Lalabi ye ninnu ye denmisɛnninw ye minnu b'a kɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na Lalabi yɛrɛ ka baara kun dɔgɔyara kosɛbɛ denmisɛnnin ninnu a ye danaya da o kan olu de kun bɛ baara kɛ nkalon t'a la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Lalabi ko kunyana k'ale bɛ taa ka retraite ta ye a faso a b'a bɛ Bamakɔ to an bolo a y'a f'i ye a b'a fɔ a bɛ yɛlɛ a y'a f'i ye a ko a bɛ Bamakɔ to an bolo a bɛ taa ka retraite ta faso la ani Mamadu an ka ɲɛnabɔ Bamakɔ yan kosɛbɛ a y'a f'i ɲɛna ten a kɛra Lalabi ko kalandenw minnu fana bɛ n'olu arajo baarakɛlaw ye n'u ye kunnafonidilaw ye awɔ n'an n'u bɛ baara la n'u ye n kanu mɔgɔw bɛ n buruja mɔgɔw bɛ n lagosi mɔgɔw bɛ n nɛni mɔgɔw bɛ ko bɛɛ dan kan a tɛ to kɔ kosɛbɛ mais n b'aw deli ala n'a kira kama mɔgɔ kana mɔgɔ jaabi baara banna kosɛbɛ o don dɛ n ti dɔnniba lakari n ti dɔnniba gosi abada n ti dɔnniba dɔgɔya n ti dɔnniba nɛni a y'u to ye fɛn fɛn ka di u k'o fɔ les chiens aboient la caravane passe o don dɛ kosɛbɛ ne tiɲɛ o don dɛ ne tiɲɛ Gawusu Kalilu Berete ni kun taara jama sigilen sɔrɔ Sotiba kalanbulon na pɔn jiginnen kɔ kalandenw olu caman bɛ yen minnu taara mago ɲɛ Lalabi fɛ olu fɛ a ka nin k'an ye a ka fura d'a ma an mago bɛ nin banna olu bɛ yen minnu fana ka agendaw b'u bolo kosɛbɛ taa deliw ni fɛnw na olu bɛ yen o bɛ yen nka fɛn fɛn bɛ taa bɛɛ b'i sago sɔrɔ maa si kɔni bolo wallahi ne tiɲɛ Gawusu ka ɲi nkalon t'a la dɛ Lalabi ka ɲi a ka ɲi Lalabi ɲɛna kojugu ɲɛna kɛra nka ɲɛmaa yala don jumɛn de bɛ yɛrɛ ni Lalabi ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lalabi don min bɛ ne ni Lalabi ni ɲɔgɔn cɛ a b'i n'a fɔ n bɛ se k'a fɔ ni jeudi c'est-à-dire jeudi seli n yɛrɛ ɲɛ n'a ɲɛ awɔ a ka sa la donc parce que a bɔra yan je crois vendredi ou samedi ka taa Kuɲana donc yan'a ka taa Alu Bɔkari bɔra k'a fɔ cogo min ne n'ale ni Alu Bɔkari ala y'an seere kosɛbɛ a y'a fɔ an de kun bɛ a ka so kɔnɔ sanfɛ an bɛ baro la Fɔnbabugu la Sotiba yen Sotiba an bɛ baro la hakilinaw caman miirinaw caman ka tila kɛnɛ kan k'a yira na k'a fɔ min ye Alu Bɔkari Ayidara Sirifukɛ ale bɛ ala de deli fɛn kana bɔ a da min se t'ale ye kosɛbɛ n'o tɛ n'a ye fɛn fɛn fɔ diɲɛlatigɛ n'a se b'a ye ale b'a kɛ a y'o fɔ dɛ tiɲɛ o kɔni ma dogo maa si kelen na ale b'a kɛ donc n'a ma ɲɛ a tɛmɛn'o sira fɛ Lalabi taara hakilinaw caman bɛ yen miirinaw caman bɛ yen kosɛbɛ mais Gawusu Kalilu Berete taar'i da kɛra dɛ Gawusu ko ma tuguli bilen karisa yanni février kalo ka sa yanni février kalo ka sa hakili bɛ dɔ in na bɛ mobili di Nura FM ma hakili bɛ dɔ in na di ko joli mobili sɔgɔmada in na n b'a kɔnɔ ɲɛji bɛ ka bɔ a bɛ kɛ monturu sigilen filɛ n tɛgɛ la an tora baro la ko n terikɛ monturu yɛrɛ t'i tɛgɛ la a ko a ye n ka monturu ta ka na kosɛbɛ a ye nin ta y'a siri a ko karisa i ni nin ka kan nin siri kosɛbɛ o kɛra n'a tɛ taa bi dɛ o kɛra bon est-ce que Gawusu ka ɲuman bɛna se ka fɔ ka s'a dan na wa a tɛ se ka fɔ ka ban ɲɛma Lalabi ka ɲuman bɛna se ka fɔ ka se a dan na wa dɔw de bɛ fɔ diɲɛlatigɛ kow ka ca kosɛbɛ an ka sabali o de an ka ko to ɲɔgɔn t'a la sabu an ka sabali an ka ɲɔgɔn lafu dabali an ka ɲɔgɔn lagosi dabila kosɛbɛ e bɛ se ko dɔ la ne tɛ so la ne bɛ se ko dɔ la e tɛ so la ne tiɲɛ o ko dafalen bɛ kɛ kunba kelen ye kosɛbɛ a bɛ nafa ɲan ye nkalon t'a la a bɛ kɛ ɲan ye kosɛbɛ kunun
k'a daminɛ waati fo sisan ma datugu mun ala de y'a dɔn ba ye ni ko n bɛ sunɔgɔ waati o waati ni Gawusu ka baro n'a jɔ ɲɛ ala de ye masa ye ala ka hinɛ Gawusu la ya rabbi an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ Gawusu ye rabbi ala an ka yafa kalakisɛ ma ala k'a da yɔrɔ nɛma ala ka barika d'u la ala k'aw yɛrɛ ɲɛ k'an t'a don kɔnɔ n'an kuma bɛɛ lalabi ko fɔ fo ka ban se ka tila la bi donc vraiment nin paragraphe ni k'a fɔ bɛɛ ni ala sɔnna a ma sini a ka sukoɲɛ bɛɛ lajɛlen bi kɛ suturali bɛɛ bi kɛ sini lansara waati n'o ye 16h a bi kɛ kuɲɛna ni ala ka jɛ ye labɛnw sabatilen don maa caman bi ka taa dɔw yɛrɛ sera yen ka ban i k'a dɔn sura kalanbulon ni kun taara la sotiba i bɛ masa sigi ala ma k'an ka di ala ma ala ye nin ka ɲi ala ye nin ka ɲi ala ka hinɛ Gawusu la ala ka da yɔrɔ mɛn hakɛto bɛ nin kan sallallahu alaihi wa sallam ama ɲana kosɛbɛ ne foli a bɛ ta ka ɲɛma a sɛgɛrɛ a y'a fɔ cogo min na ni ko an ka fɛn fɔ Gawusu ni Gawusu lalabi ka fɛn ko an ka fɔ bi an tɛ se ka tile a la a ka ca o de kɔnɔna la sa an b'a ɲini kanubaaw bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɛma ye kɔrɔfɔ bila ni fɛn min ye Gawusu ni lalabi Kalilu Berete Lala ni Abiden a mago bɛ fɛn min na bi o de ye dugawu ye a mago bɛ fɛn min na bi fa ka sama o de la o de ye dugawu ye an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka yafa Lala ni Abiden ma an ka ŋaniyaw kɛ ɲɔgɔn kan an b'a dɔn Lala ni Abiden tun ye maa min ye a tɛ maa juguya bila a kɔnɔ abada wa Lala ni Abiden a yafala bɛɛ lajɛlen ma a yafalen don bɛɛ lajɛlen ma wa bɛɛ ka yafa Lala ni Abiden ma an y'u yafa bɛɛ ɲama y'a fɔ cogo min na kɔni kɔrɔfɔ a tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan Lala ni Abiden mun maa kun don mun kɛra a ka dugu fɛ Koɲana a kɛra Koɲana fɛ i m'a ye a bɛ to ka ɲɛfɔ ɲɛma yɛrɛ na sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na a b'a ɲɛfɔ ɲɛma ye na ko ale bɛ taa ka retraite a bɛna to kɛ Koɲana ko a bɛ taa sigi Koɲana ɔ ni ala y'o kɛ ko Lala ni Abiden ko a ka wele sera a ma o Koɲana kelen kɔnɔna la ye an b'a fɔ Lala ni Abiden a yɛrɛ tun bɛ deli ka kɔrɔfɔ mun fɔ mission accompli la Lala ni Abiden kun nana mission kama mission accompli la wa an b'a ɲɛfɔ ci dafara kalandenw ni ɲɛna sisan u ka ɲɔgɔn minɛ Abu Maru a n'a tɔw u ka ɲɔgɔn minɛ ɲɔgɔn minɛ o de f'u ɲɛna u ka ɲɔgɔn minɛ ka fara kalanden tɔ bɛɛ ma kosɛbɛ ni Abiden ta n'a ma ɲɛ kalanbulon tile kelen ma deli ka lafɔ a ɲɛnama ɲɛna a banna a talen kɔ n'a kɛra fɛn lafɔlen yiriw de la a banna mun ma baasi tɛ n'ala sɔnna ma n'ala ma baasi wɛrɛ kɔni kɛ min ye sini lazara wagati min ye Lala ni Abiden laban o kɔni o kɔnɔ ɲɛma segin bɛ kosɛbɛ da teliya kuma dɔ b'a fɛ kibaruya dɔ bɛ yen a bɛ n'o lase Bete n seginna ka na tuguni a diyara n ye parce que n dusuma kasilen de seginna ka na kosɛbɛ n dusuma laɲiniw de don kosɛbɛ laɲini min don jagoya tɛ ayi Lalabi an bɛɛ ye maliyɛn ye kosɛbɛ an ka changer a banna an ka yɛlɛma an taabolo yɛlɛma an ka yɛlɛma parce que ne Lalabi salen kɔ adamaden bɛ sako fila kɛ dɛ kosɛbɛ ko sako caman Lalabi salen kɔ an bɛ autorité mɔgɔw wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la sapeur pompier mɔgɔw kosɛbɛ saya man ɲi a ma ɲi dɛ saya ma ɲi dɛ a ka kuna ne ye Lala ni Abi n y'a ja ye i y'a ye a kɛra a su a kɛra i y'a ye Lalabi su bɛ lahaliya min na ma ɲɛ dɛ n'u kelen bɛ k'a ta k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ a ma ɲɛ ɲɛma a ma ɲɛ ɲɛma kuma de bɛ na ni kuma ye a ma ɲɛ ɲɛ miiri e min y'a ta hadamaden sutura fɛn min bɛ wele ko sutura su ye sutura de ye kosɛbɛ même le nom même les sutura su ni lahaliya in ala n'a kira kama ni ɲɛ bɛ na e min kelen bɛ k'a ta sigi k'a bila i ka statut kan ma photow fɔ dɛ ma accident jaw fɔ dɛ e min kelen bɛ ka su ta a bɛ ngolo in fari tɔw bɔlen don yɔrɔ min sigi n'a a bɔ a sanfɛ sanfɛ i k'a bɔ a sanfɛ jagoya tɛ kosɛbɛ o deli ala n'a kira kama a bɔ a la i k'a bila a sanfɛ kosɛbɛ photo in taara waati min a ti pompier mɔgɔw tɛ a kalama u bɛ ɲininka la awɔ olu de b'a ta kosɛbɛ a bɛ lahaliya min na olu de b'a dɔn olu de y'a bila o lahaliya la kosɛbɛ fɔlɔ mun habilité don ka n'a nɔfɛ olu de b'a kɛ
est-ce que réellement olu yɛrɛ kan ka nin photo ta wa kuma tɛ ka mɔgɔ wɛrɛw bila abada ka su photo ta ni cogo ye abada a man ka kɛ ɲama nin delila ka kɛ an ka maaba dɔ yɛrɛ la voilà hali sini o turula cɛkɔrɔba min na barika misiri la hali sini o tribunal bɛ sen na ala donc ni faamuya ma jidi jama an ka sabali a banna a bɛ lafu ne bɛ ka sara e la hali bi lalabi photo jugu bɛ e min bolo a su a dɔn k'a fɔ balimaw de b'a la awɔ balima b'i la cogo min a b'a la a dɔn k'a fɔ sinjiw de b'a la a dɔn k'a fɔ dɔ fa don awɔ dɔ kɔrɔ don dɔ cɛ don dɔ cɛ don e min y'a kɛ a dɔn k'a fɔ kɔrɔ b'i bolo cogo min dɔ kɔrɔ don dɔgɔ b'i bolo cogo min dɔ dɔgɔ don siga t'a la dɛ a bɔ i ka statut kan a banna n'aw b'a lajɛ a y'a lajɛ groupe kɔnɔ o yɛrɛ fana man di wallahi mais a carilen don groupe bɛɛ kɔnɔ ni ma maa e yɛrɛ yɛrɛ kelen b'a ta k'a bila i ka statut kan i yɛrɛ de tɛ fɛn c'est même pas exhibé foyi ɲɛ c'est même pas exhibé a ma nafa foyi ɲɛ k'a ta k'a bila i ka statut kan minnu b'a la ala n'a kira kama a ye sabali labi dɔ wo su wɛrɛ dɔ wo a mana k'a fɛn o fɛn min ye a ye sabali a banna su ninnu a kan'u kɛ statut ye kosɛbɛ c'est pas de l'information c'est pas de l'information non même pas c'est pas de l'information voilà donc min tun bɛ n bolo k'a fɔ a diyara n ye ala k'an sɔn hakili ɲuman na ami ami faamuya ko ɲuman ami ala k'o di an n'an kanuba bɛɛ lajɛlen ma ami ami Dora FM sanfɛ jagoya tɛ dɛ bilasirali de don mun an bɛ ɲɛma fo a ka nali kura in na a ye kɔrɔfɔ min fɔ tan o sabu kɛ an y'a ye k'a fɔ lalabi masa in ka wele sera ma waati min na anw ye ja dɔw ye groupe sanfɛla la wa maa dɔw yɛrɛ kɔni de bɛ k'a ta ka bila u ka mun ye statut kan min ye lala ni abidi waati min na sapeur pompier maaw nana a nɔfɛ o ja o bila u ka statut kan bete u k'a dɔn k'a fɔ ɲɛma y'a fɔ cogo min na balima bɛ bɛɛ lajɛlen na wa u k'a dɔn k'a fɔ maa mun kɛra sababu ye ka ja in ta ni ka yɛrɛ kɛ tan a nɔ bɛ minɛ dɛ nin ye lalabi ye kɛ min kun bɛ kan e b'o dɔn wa n ko an kɔni mun fɔ ɲɛma y'a fɔ cogo min na n bɛ sapeur pompier maaw ye kucala sapeur pompier maaw photo in y'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na réseau sanfɛ u bɛ ɲininka a la ayi o siga ka b'i la pewu n'an kɔni ko k'an ka sama o ɲininkali bɛ yala ko kɛta tɛ sariyatigiw tulo banna ni ko kɛta don ni ko kɛta tɛ sariyatigiw b'a dɔn ko kɛta tɛ wa k'u sigi n'a ye ala bɛ maa minnu ka statut kan mɔgɔ deli tɛ dɛ an tɛ maa deli ni nin bɛɛ confidentialité sutarala k'u bɔra diɲɛ na diɲɛ yɛrɛ harmonie tɔ bɛ to mun de ye an tɛ maa deli k'a fɔ i k'a bɔ a kan sutara tɛ yen bilen n'a y'i diya bɔ a kan n'a m'i diya bɔ a kan nka i k'a dɔn k'a fɔ ko jamana in sariya kɔni y'a kɔn jamana in sariya y'a kɔn wa sariya bɛ se k'i nɔ minɛ wa sariya bɛ se k'i nɔ minɛ lala ni a bɛ den dɔ den don dɔ cɛ don dɔ kɔrɔkɛ don dɔ dɔgɔnin don dɔ limana don caman den karamɔgɔ don wa maa min don a y'a kɛ fantanw ye maa min don a y'a kɛ yatimɛw ye wa maa min don a y'a kɛ jamana in de la jamana in ka juru tɛ lala ni a bɛ den na et puis a filili a quelle fin i bɛ mun nafa sɔrɔ a la jamana in ka juru foyi tɛ lala ni a bɛ den na an bɛ se ka fɔ lala ni a bɛ den ta de bɛ mali la sinon mali ta tɛ lala ni a bɛ den na